Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Kari, diɲɛ utukalo tile 25 ye san 2024 k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi wulada in na yaasa ka se ka aw ka kɛnɛ ale kɔni ɲɛnɛmaya Falaye Keita ale bɛ yan min ye bɔlɔlɔsira ye ale kɛlen ko matarafa yaasa kibaruya minnu b'an bolo a bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔ la bi an ka babu bɛna tali kɛ min na o ye jɛkulu min sigira silamɛ diinɛ maaw fɛ n'o ye Rassemblement des musulmans pour la paix et pour l'union et la paix olu y'u wasa don maa la k'o bila ka na an ka kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Mamadu Ture ye ale ye tɔn in maa ye ani ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni sisan ka masalaw k'olu sigi kɛnɛ kan yaasa a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na jɛkulu in nana cogo min a sigi cogo ye mun ye a ka laɲini ye mun ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun ye mole bilalen no bɛɛ lajɛlen ma u ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔna na cogo min na sa olu bɛɛ lajɛlen na fɔ aw ye kibaruya telimanw na an b'a yira aw la k'a fɔ bi Tɛnza Watɛnikaw fɛ Mali wolomasiri taba olu ye gosili 2 kɛ kelen kɛra kabini sɔgɔmada joona fɛ filanan ye o kɛra tile ale kɔnɔna na wulikajɔw bɛ senna hali bi Tɛnza Watɛni sabula an ka kɛlɛkɛcɛw kan ka taali min kɛ yen duguma sira fɛ o labɛn olu don maa minnu bɛ yen n'olu kun y'u kungari ka bɔ Alizerikaw fɛ sa k'a lajɛ k'u bɛna na nzole da Tɛnza Watɛni dugu kɔnɔ armée ale wulikajɔ kɛ ka bɛn n'olu ye bi kunga ɲɛ 2 in kɔni o de bɔra fɔlɔ baara tɔw bɛ senna n'Ala sɔnna ma sini an na segin ni kunnafoni kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye an ye kibaruya fana sɔrɔ ko juma tɛmɛnen yɛlɛmane ale cercle kɔnɔna na Kirane ale ni Gajagakaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Budigirekaw olu fɛ yen sa bamaciwale kɛbaa 5 kɔni taara juma seli ye juma seli in senfɛ sa ko minnu bɔr'o la dugudenw ye lakalili k'an ye sini fana an na o da aw tulo kan Sewukaw fɛ yen kununko ni ɲaatuma waati la so banbali dɔ jɔlen ale sina ka firi a yɛrɛ ka ten jaw olu bɛ an bolo an y'a yira la cogo min na k'a fɔ sa samiya in waati in na kɔni a fɔra ko bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ kɔlɔsi météo yɛrɛ ye kibaruya kura min bɔ sa ko k'a daminɛ sini na n'o ye kalo tile 26 ye ka taa se kalo tile fɔlɔ ma ji a bɛna na sɛbɛkɔrɔ suuru kosɛbɛ maaw k'u hakili to u yɛrɛ la so min bɛna Segu Angulɛmukaw fɛ maa si kun t'a kɔnɔ min ye sotigi yɛrɛ ye ale n'a denmuso u sɔmina ko in na min kɛ olu ye du in kɔnɔna bila pewu a n'u ka baarakɛla o de kɔfɛ sa lansara waati so in yɛrɛ sina ka taa dafiri ten wulikajɔw bɛ senna yaasa ka se ka armée ale dɛmɛ a ka baara la min ye Ngabakɔrɔ droit ale droit tan terrain ka sa olu kɔni wulikajɔ kɛ wulikajɔ min senfɛ jolidiw o yera a ko la o jolidiko hukumu kɛnɛna na M5RFP min n'a ɲɛmaya bɛ Imam Umaru Jara bolo olu fana ye jɛrɛ kɛ bi CICB kɔnɔna na jɛrɛ in fanba ye tali kɛ min na o fana tun ye jolidi ye jolidi ka se ka wolomasiri tabaw olu dɛmɛ Segu ni Bamakɔ ale ni ɲɔgɔn cɛ accident juguba dɔ o kɛra yen bi accident in kɔni a jugara kosɛbɛ min ye maa ta mobili 3 olu de kɔni donna ɲɔgɔn na Tingolekaw olu fɛ yen waati min an bɛ kibaruya ninnu sɔrɔ sapeur pompier maaw tun bɛ wulikajɔ la yaasa ka se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Joyila gouverneur yi ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa kɛnɛ kan mun sɔrɔl'o ko la sini ni Ala sɔnna a ma an n'a perepere latigɛ di maaw ma wulikajɔ hukumu kɔnɔna na Kidal gouverneur ale ye lajɛ belebeleba kɛ ka Kidal dugudenw bɛɛ lajɛlen wele ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin armée ale senkɔrɔma dondoli ma hali bi bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ k'o sigi Kidal kɔnɔna na ale ko k'a ka laɲiniw ye kɛnɛ in kan sa ni o kɛra ndolati kɛnɛ kan nin y'a san 15 ye ni lajɛ ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Kidal ale kɔnɔna na maaw ka fɔ la Kidal duguden caman bɛ bi minnu kun y'u sigiyɔrɔ bila o bɛ ka segin ka na dɔɔni dɔɔni danaya o bɛ ka na sabula mɔgɔw magoɲɛminɛn minnu bɛ yen mɔgɔw bɛ baara kɛ ni fɛn fɛn carte d'identité ko
ka taa fara wolomasiri tabaw ka ko ka kɛnɛya ko ale ni kurani ji ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka basigi dɔɔni dɔɔni Kidali dugu kɔnɔna na ka kɛ ni gouverneur ale ka kuma ye Aki na ale sigilen don an ka kibaruya ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnawali ko kunna sa ale kɔni ye France télévision so min bɛ n'u b'a fɔ ma ko LCI ale ko ka o sama ka bɔ an ka télévision na fiyewu ja minnu bɛ feere n'u bɛ bɔ kɔ kan min ye LCI ye ko k'ale bɔ a la sabula olu ye barosigi dɔ kɛ ka France sɔrɔsi ɲɛmaa dɔ wele o kana yira k'a fɔ ko Wagner wulikajɔ min kɛra Ukraine kaw fɛ yan wulikajɔ min kɛra Tenza waati ni Ukraine y'a yira k'a senyɔrɔ la u y'o majamu ni baara caman kɛ cɛ kɔni ale tun tɛmɛna an ka jamana yɛrɛ kan yan o de la sa Aki a kɔni y'a yira o la sa k'a fɔ ko u ka wuli an yɛrɛ fɛ yan fana Aki halisa ale bɛ labɛnna arajo dɔw ni télévision so dɔw kan ka datugu ko sabula min ye Aki yɛrɛ ye sɛbɛn min d'u ma n'o y'u ka cahier de charge ye o kɔnɔnaw olu bonyalen tɛ u fɛ kosɛbɛ nin waati in na ka kɛɲɛ ni halisa holomasiri tabaw ka ko ye bamanciya wale ni jugawale kabaw kɔkɔrɔdonni hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko min ye France o kuma kelen don France ka télévision so ye ale datuguli don jɛkulu min b'an fɛ yan n'a bɛ fɔ ma ko faso kanu ko ale bɛna tasibila kɛ Amadu Jikɔrɔni ye ale min soma yɛlɛmana septembre kalo tile 4 san 2016 u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka kɛlɛ maaba tun ye a ye jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ ka tɔn kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiriw Modibo Keyita n'o taama ɲɔgɔn don u y'a yira k'a fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya ni Mali ye o ta olu kɔni ye Amadu Jikɔrɔni de ta ka kɛ misali ye maa min tun bɛ Modibo masuruna la jɛkulu in y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ka sen na tasibila n'o y'a san a ka soma yɛlɛmali san 8nan ye sa ko olu bɛna o kɛ wulikajɔ min n'u bɛna tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma yaasa ka se ka o ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa u kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye Amadu Jikɔrɔni ye ale taara ka baara minnu to o baarabaw olu ka se ka to sen na hali bi an ka jamana kɔnɔ ka kɛ misali ye u na barosigi dɔ sigi sen kan min ye Amidalayi Sale dɔ ye n'o ye kaburu dɔ ye u kan ka taa ye ka taa kaburu yɛrɛ kan ka taa tasibila kɛ samedi n'o bɛ bɛn septembre kalo tile 7 ma sa o fana y'a yira k'a fɔ k'u bɛna baara dɔ kɛ n'o ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ni barosigi ye u bɛna o kɛ Maɲanbugukaw fɛ yen Kora film ale kɔnɔna na barosigi ko bɛɛ lajɛlen welelen n'o kɛnɛ kan yaasa ka se ka Amadu Jikɔrɔni hakilinaba minnu tun b'a la n'a ye baaraba minnu kɛ olu bɛ se ka dɔn cogo min na nin ye kunnafoniw la telimanw ye an sera ka minnu sɔrɔ ka olu da outlook kan ka kɛ ni waati a n'a cogo ye bi Falayi ale bɛ yan ani ne yɛrɛ min y'an ka bi maa welelen o ye Mamadu Ture ale bɛ jɛkulu min kɔnɔna na sa o ye rassemblement des musulmans pour l'union et la paix min ye o rassemblement ye ale ye jɛkulu kura sigilen ye an bɛna n'a ɲininka Ture ça va alhamdulillah ko bɛ cogo di tɔɔrɔ si alhamdulillah Misabugukaw tɔɔrɔ t'u si la an y'a mɛn ko dɔw bɛ sen na nka yanni an k'an da don la aw ye tɔn sigi pour que ka laɲini dɔw kɛ rassemblement des musulmans pour l'union et la paix o tuma union ni paix tɛ musulmanw ni ɲɔgɔn cɛ don wa ou bien kun jumɛn na aw ye nin tɔgɔ in sugandi o diyara an ye an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ ka tila ka Jani.com yɛrɛ fo min kɛra sababu ye ka se ka an kumakan lase yɔrɔ jan kɔfɛ an bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen fo ani tɔn minnu bɛ ka an lamɛn n'u ma bɔ tɔnko kalama an bɛ an ka hakɛto ɲini k'olu fɛ kosɛbɛ o la kumaw kɔnɔna la fɛn minnu kan ka fɔ an bɛ sɔrɔ k'olu fɔ o la yafadeliw kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka ɲininkali in k'a jaabi ko mun de la tɔn tɔgɔ kɛra fara ɲɔgɔn kan ye silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan min n'a y'a sɔrɔ a bɛ kelenya ani bɛn a b'o ko fɔ ɲininkali in jaabi ka nɔgɔn an bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a jate minɛ silamɛya bolofaraw cayara tandansiw caman bɛ nka a ka ca la maa dɔ de bɛ kuma silamɛw bɛɛ tɔgɔ la maa dɔ de bɛ kuma silamɛw ni faamaw cɛ nka kelenya in o kuma tɛ fɛn wɛrɛ ye walasa mankanmisɛnninw ni furugufuruguw ni fɛnw ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka bɛnbaliyaw parce que o de b'a juguya fara ɲɔgɔnkan in kun ye o de ye hali n'a bɛ yen wa a ka kɛ a ka renforcer n'a y'a sɔrɔ yɛrɛ fangaba t'a la a ka di an ye a ka kɛ yen n'a tɛ yen o de ye a ka kɛ yen n'a bɛ yen an bɛ fɛ a ka kɛ fɛn fangamaba ye o de y'a to an ye groupe yɛrɛ tɔgɔ da nin tɔgɔ in na wa jamana yɛrɛ ka lahala kama bi an mago bɛ paix n'o ye
an ko kalandenw ka kuma jɔdo wala bɛɛ ye kɛlɛbaliya ye wala a bɛ kelenya fɛnɛ bɛn fɛnɛ fɔ o de y'a to an ye tɔn in tɔgɔ da nin cogoya in na. Ayiwa an balila k'a ye aw wulila ka nin sigi sen kan nin waati in na aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di parce que tagabolo ko fana bɛ diinɛ silamɛ diinɛ kɔnɔna na kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ tagabolo caman b'a kɔnɔna na. An y'a ye Haut Conseil a ka mandat o banna mandat bannen walasa congrès ka se k'a kɛ congrès in de bɛ kɛ walasa ɲɛmɔgɔ ka sigi. An y'a ye mandat min bɛ yen n'o a bɛ wele ko 4e mandature ni an ka karamɔgɔ a Sheikh Sherif Usman Marana Haidara y'a ɲɛmɔgɔ ye. An y'a ye a ka mandature in kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ n kɔni de donna silamɛya sen na ka d'a kan banabagatɔ a bɛ di jɔn ma dɔgɔtɔrɔ de ma n'o b'a furakɛ nka ni dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ kɛra banabagatɔ fagabaga ye i b'a ye baara bɛ gɛlɛya o yɔrɔ in de kama anw ye a lajɛ k'a fɔ bon an mago bɛ mun na bi o ye maa min a bɛ se ka an fɔ k'an kɛ kelen maa min a ka hami bɛ kɛ ka silamɛya kɛ kelen ka silamɛw kɛ kelen ka an kɛ ka kan kelen fɔ ka d'a kan fɛn min bɛ yen tagabolo caya an yɛrɛ ka journaliste bɔra k'o fɔ n'o ye Kasimi ye tagabolo ka ca bɛɛ b'o kalama nka tagabolo in fɛnɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen de la a ka di an ye an ka mɔgɔ de sɔrɔ min bɛ an bɛɛ jɛ o la o misaliya ye mun ye tagabolo in bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ la u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ala kelen na u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kelen de la u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na o ye ɲɛsinyɔrɔ kelen ye n'a bɛ fɔ kibla n'o ye ɲɛsinyɔrɔ ye kɔrɔn komi an fɛ yan Mali la kɔrɔn don an b'a fɔ ten walasa a ka faamu u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na o ye alikaba ye ni an bɛɛ bɛ taa hiji kɛ o la o b'a yira k'a fɔ o de kan ka bonya an bolo ka tɛmɛ faamu misɛnmisɛnnin ninnu kan o de y'a to an ka hakilina ye jɛ in ka kɛ o de ye min bɛ silamɛw fɔ k'u kɛ kelen ye o de y'an ka hakilina ye. Ayiwa Ture an b'a dɔn k'a fɔ n'i ye jɛ kɔni sigi i bɛ sigikanw k'a la i bɛ tagabolo minnu kan ka k'a kɔnɔna na ni wulikajɔ yɛrɛ kɛkunba ye minnu ye olu ye jumɛn ni jumɛn ye jɛkulu in na. Jɛkulu in ni tagabolo b'an na fɔlɔ o de tun ye an bɛ kunkolo ɲini de la ɲɛmɔgɔ ka sɔrɔ maa min n'a y'a sɔrɔ anw yɛrɛ bɛ se k'o kɛ cɛbɔ ye o an ka sɔrɔ fɛn dɔw b'o la jigiya ala ta kɔfɛ jigiya b'an ye k'a fɔ ne ni karisa in nana anw bɛ min na ɲini n'o ye silamɛw ka kelenya ye ni dankari kɛra silamɛya fɛnbaw la min bɛ se ka jɔ an ɲɛma min bɛ se ka jɔ diɲɛ ɲɛma min bɛ se ka jɔ Mali ɲɛma ka se ka silamɛ bɛɛ wasa o la diɲɛ fɛnba ye min ye fɛnɛ n'a y'a sɔrɔ anw bɛnnen don minnu kan min bɛ se k'o fɛn ninnu ka fanga don o la an bolo o de ye o de y'a to an y'a daminɛ min na o de ye ɲɛmɔgɔ ɲini n'o o baaraw kɛra jumadon kunasini u tɛ kalo tile 23 komi kumaw bɛ se ka s'a ma maison des aînés la voilà o la an y'a daminɛ ni kunkolo ɲini ye fɔlɔ ka d'a kan an ye kunkolo suganti kun min na an y'o de fɔ k'a fɔ an ye maa min suganti ka dɔn a dɔn b'a la il a l'expérience parce que a kɛra k'a daminɛ Diko ka gouvernement na ka na se Diko ka mandat la ka na se fo bi ma a ye baara kɛ bureau du district kɔnɔ a ye baara kɛ commune 4 bureau kɔnɔ a ye baara kɛ hali sisan ale de bɛ commission a bɛ fɔ min ma ko commission nationale de contrôle o organe min bɛ Haut Conseil yɛrɛ kɔnɔ ale de fɛnɛ y'o ɲɛmɔgɔ ye n'u ka mandat banna bi an kɔni y'a daminɛ o de la fɔlɔ n'o ye kunkolo yɛrɛ ɲinini ye Cheikh Sufi Bilal Diallo an y'o de ta ka sɔrɔ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ni an y'a ta kun min na parce que an ye jogo dɔw de y'a la olu de diyara an ye o misaliya ye min ye a ka hami ye mun ye bɛɛ b'a dɔn a bɛ communauté sufi de ɲɛma nka an y'a ye a ka baara bɛɛ la a bɛ silamɛya de makaran n'o ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na o de ka gɛlɛya bolo o jogo in b'a la an ko ɲɛdɔn fɛnɛ b'a la an y'o fɔ wa fɛnɛ an dalen don a la fɛnɛ a farinya fɛnɛ b'a la k'a fɔ ni dankarila diinɛ la ale bɛ se ka jɔ jɔyɔrɔ min na an y'o fɛnɛ baaraw de y'a la an m'a ta k'a fɔ k'a yecogo y'an diya an m'a ta k'a jamu ye Jalo ye an m'a ta ko sufi don an ye nin yɔrɔ ninnu de y'a la. Ayiwa mun na juma tɛmɛnen Sufi Bilali ye laseli kɛ laseli in kɛkun kun ye jumɛn ye. Juma tɛmɛnen jɛkulu de ye a ka kofɔli kɛ n'o bɛ wele français la ko déclaration déclaration ye mun ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔ sigi min na anw bɛ mɔgɔ min suganti n'an bɛ fɛ mɔgɔw ka fara an kan k'a suganti o de ye Cheikh Sufi Bilali ye o la anw de ye déclaration in kɛ
n'o ye silamɛya tagabolo bɛɛ dɔ b'a la région bɛɛ mɔgɔ b'a la Bamakɔ quartier bɛɛ dɔ mɔgɔ b'a la voilà o de kun an ka min ye voilà an bɛ baara in daminɛ n'ale kofɔli ye fɔlɔ o de kɛra juma tɛmɛlen kofɔli kɔfɛ sa comme ale de kɛra aw ka cɛbɔ ye a bɛna mun baara ni mun baara kɛ don nataw kɔnɔna na kofɔli an y'a ye ka bɔ kɛnɛ kan a ye laseli caman kɛ mɔgɔ caman nana ka na i dan tigɛ kɛnɛ kan ye kofɔli kɔfɛ sisan baara min bɛ tugu o la joona o de ye fɔlɔ an ye yafa ɲini kɛ minnu fɛ ka s'u ma o dɔ ye mun ye an ka diinɛ dubaw an ka laada dubaw ani région bɛɛ commune bɛɛ cercle bɛɛ ka se a bɛɛ ma ka a f'u ɲɛna k'a fɔ an bɔlen filɛ ka min fɔ e ka plateau kan yan k'o ɲɔgɔnna kelen fɔ olu fana ɲɛna k'u ɲuman y'an bila ka karisa suganti o la baara fɔlɔ o bɛ ko o ye n'o bɔra yen k'an jija a bureau ka ye Mali commune bɛɛ kɔnɔ a bureau ka ye Mali cercle bɛɛ kɔnɔ a bureau ka ye Mali région bɛɛ kɔnɔ surtout région cayara sisan o tɛ ko dogolen o bɛɛ o ye mais Touré aw tɛna au conseil sinaya o la yen ayi pour le moment laɲini tɛ au conseil sinaya parce que au conseil yɛrɛ a mandat bannen don o la sina tɛ yen ni mɔgɔ hali ni au conseil président k'a bɛ kuma min bɔra sisan a bɛ fɔ de ko président sortant mandat banna pewu maa si se ka kuma au conseil tɔgɔ la bi o la i tɛ se ka foyi kɛ kalo wɔɔrɔ min dira est ce que o fana banna kalo wɔɔrɔ in kan ka ban n'o banna congrès de o congrès de kan ka bɛn mois d'octobre ma o de ye laɲini an ka kunkolo wɛrɛ sigi a la ka tagabolo wɛrɛ d'a ma walasa a ka se k'a ka baara kɛ komi a ka di silamɛw ye cogoya min na o de laɲini ye ayiwa mais mun de bɛ au conseil kɔnɔ bi n'o kɛra k'aw tɔɔrɔ n'aw b'o fɛ kunkolo ka falen bon n'i y'a jateminɛ an ye baara dɔw de ye misaliya la i b'a sɔrɔ ni dangari kɛra ni silamɛya nangarila walima ni silamɛya atakera mana kɛ kuma jugu caman an y'a ye dɔw yɛlɛnna kuranɛ kan yan min yɛrɛ kan ka kuranɛko kuma fɔ jaabi kɛra min ye a tɛ silamɛ jigi fa kuranɛ dɔgɔyali jaabi kɛra min ye a tɛ silamɛ jigi fa o fana kɔfɛ hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ kuma an bɛ min na kɔlɔsi a bɛ tɔn min kunna a b'o de tɔgɔ fɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ o conseil kan bon ni bɛɛ de ye gɛlɛyaw ye anw ye min ye k'a fɔ bana bɛ kunkolo yɛrɛ de la o de ye an yɛrɛ ka adamadenya dɔɔni fitinin an ye jateminɛ min kɛ o dɔ ye mais bi est ce que Cheikh Sufi Bilali fana man ka jalaki parce que ale fana bɛ bureau in kɔnɔna na mandat banna n'a sɔrɔ a ma se ka kɛ ka ɲɛ olu yɛrɛ ye mun kɛ pour que ka se ka ɲɛmɔgɔ bilasira baara ka se ka kɛ ka ɲɛ alhamdulillah i ka ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan nin ye ɲininkali belebeleba de ye ka sabu kɛ i ye min fɔ Cheikh Sufi Bilali kun ye min ye bureau min ka mandat banna o kun ye président de la commission nationale de contrôle a ye dalilu caman yira an na k'a fɔ ne ye contrôle papier min dira ma n'o ye règlement intérieur ye sɛbɛn yɛrɛ min bɛ yen n'a kan ka baara kɛ u ko n ka baara kɛ cogoya min na lettre joli bɛ yen n ye min ci a filɛ a lettre u référence filɛ nin bolo nin u ye ɲininka fɛn o fɛn na k'an ka fɛn o fɛn kɛ n ye kumana président yɛrɛ ka lettre ci a lettre bɛɛ référence bɛ n bolo a ye sera k'o fana yira an na o b'a yira anw y'a ye ale tun bɛ ka latilenni kɛ k'a to a kɔnɔ a y'a ka kɛta kɛ nka dan ye o de ye e se ka foyi kɛ busan t'i bolo bere t'i bolo i se ka taa n'a ko ye justice la o la i dan ye min ye justice cogo di justice lataga ko b'a la ayi o t'a la o foyi t'a la o foyi t'a la i dan ye min ye o de ye k'a fɔ président ne ɲɛ bɛ kow tacogo la cogoya min na nin yɔrɔ in nin man ɲi i b'o kɛ sɛbɛn de k'o di o référence caman b'a hali kɔsa in na a bureau a fɛn a tila ka rappel kɛ tuguni mandat bannen kɔfɛ tila ka rappel kɛ k'a fɔ voilà fɛn dɔw bɛ yen n'o ye k'a daminɛ mandat bannen ka taa se fo nafoloko kumaw ma a ye sɛbɛnni kɛ nin bɛɛ la wa alhamdulillah a sera k'u bɛɛ fana dalilu fana yira an na donc aw bolo aw bɛ se ka danaya da ale kan o la an bolo an bɛ se ka danaya d'a kan o yɔrɔ in na kosɛbɛ a d'a kan n'a tun ma baara kɛ parce que i ye ɲininkali min kɛ nin bɛɛ jɛ ɲininkali don karisa e ko fɛn man ɲi mais e yɛrɛ dun b'a kɔnɔ ne tun b'a kɔnɔ nka n ye n se kɛ i b'a fɔ ni maa fila bila la ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ maakɔrɔba bɛ yen mɔgɔw b'u ɲɛsin ma ko karisa e yɛrɛ mɔgɔkɔrɔbatɔ nin kɛra e ɲɛna ne y'o fana kɛra i fana b'a fɔ n ye nin kuma n'u fɛ n y'a kɛ tan nka e tɛ se o la e dan ye i ka maakɔrɔba wɔrɔli in de kɛ n'u y'a to i t'a la alhamdulillah n'u m'a to i t'a la
sala ko ni I jalaki tola mais awre be mune jalaki ta ka nyesi au conseil nyemogoma katme munu foka mune be na awre bulo na kan ka katena est-ce que joro ko bala wa est-ce que musaka ko de bala wa ou bien bon ame fon bolo mi yɛrɛ jalaki kala na o fo an ka ko fɔli la o de a bɛ fɔ min ma ko multiple absence c'est-à-dire ale yɛrɛ réunion caman de bɛ kɛ a b'a a tɛ k'a kɛnɛ kan au conseil yɛrɛ la réunion ordinaire caman o bɛ kɛ fɔlɔ ale yɛrɛ tɛ ye o kɛnɛ kan o dalu caman mais sigisɔn ka y'a fɔ ɲɛna k'a tan t'a bolo a y'a fɔ ɲɛna dɛ ni ma fili a y'a fɔ dɛ k'a tan t'a bolo a y'a fɔ dɛ a y'a fɔ depuis a sigitɔ k'a tan t'a bolo ale tɛ réunion ba ninnu ɲɛ ale bɛ fɛn caman de la a y'a fɔ mais a y'a fɔ mais ale kɛra a ye o mais ne kɔni bolo ale y'a ka daruyaw fɔ aw ye k'a yira aw la k'a fɔ aw bɛna ne bila nin kunna ne ka ko ka ca o bɛɛ la aw sɔnna a ma donc bi Ture est ce que aw jo b'aw bolo ka n'a fɔ k'a tun tɛ ye réunion ordinaire la a tɛ ye kɛnɛw kan est ce que o ye dalu sisan jo b'an bolo min na parce que a mana kɛ cogo o cogo ale fɛnɛ sɔnna ka k'a ye n'i y'a fɔra sisan misaliya la fɛn ko réunion ka kɛ 60 ye n bɛ ka misaliya de di o ye kɔni exemple e ma ye hali 10 na i b'a dɔn fɛnɛ pourcentage ka dɔgɔn kosɛbɛ dɛ bon fɛnɛ kuma fɔli la a bɛ o de bɛ k'a fɔ a ko a tan t'a bolo a ko a delila ko k'a k'a ye mais n'i y'a jate a delila dɛ Ture o ma dogo a delibaga e kun bɛ o kɛnɛ kan ayi parce que baara ta don min a bɛ sigi a ka discours bɛ ne bolo yan o a ka discours bɛ ne bolo a ko aw y'ale deli k'ale don nin ko in na nka fɔlɔ ale bɛ min fɔ aw ye ale t'a réunion ba ɲɛ o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye ale ka baara kɛcogo o ni aw ka ko kɛcogo ninnu n'aw bɛ sɔn olu ma ale bɛ sɔn ka don a la ale jɔra a kɔrɔ fana parce que bi a m'a ɲini aw y'a ta k'a d'a ma de a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna o CICB la an bɛɛ tun bɛ yen sisan n'a y'a sɔrɔ fɔlen bɛɛ de tun ye i n'a fɔ a ka bɛn ni sababa ye ne bolo sisan an tun man ka gɛlɛya don bilen k'a fɔ ko candidature bɛna kɛ parce que min y'anw wuli k'a jɔ anw y'a mɛn de k'a fɔ ale ko hali nata in fɛnɛ ale b'a la ko k'ale yɛrɛ ye candidat ye donc c'est aw t'a di ale yɛrɛ b'a ɲini voilà o de y'a to hali fɔlɔ ta in komi maintenant y'i bila o bɛɛ kuma la k'a fɔ fɔta min filɛ nin ye mɔgɔninfin dan hadamaden dan ye i ka dɔnta de ye o fɔta min bɛ yen ni maa ye min fɔ i b'a dɔn i ka wale de bɛna o tiɲɛ yira o ye mun ye n'a y'a sɔrɔ ale bɛ k'a fɔ cogoya min na ko ale delila ko k'a bila a la ne bolo ale bɔli tun man kan ka ko gɛlɛya la comme i b'a sɔrɔ baara dɔw daminɛna an fɛ a bɛ fɛ k'olu laban sisan parce que bureau fana ko bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ bɛɛ ɲɛna bon ni bureau ko bɛɛ fana se ka bɛɛ ɲɛna an kɔni y'a ye manquement caman bɛ baara in na parce que dysfonctionnement bɛ au niveau même par exemple an m'a ye mandat in yɛrɛ k'a fɔ est-ce que a kun kan ka se fo ka dɔ fara a kan n'a y'a sɔrɔ ko san 5 in laban yɔrɔ kɔni k'a fɔ congrès ka se ka kɛ ka se ka ɲɛmɔgɔ sigi kɛ o kɔni bɛ se ka kɛ aw fana bɛ transition de la sisan bon transition kalo 6 de ma d'aw ma transition in bantɔ don sa bon n'a wulila ko transition mais Ture ne bɛ association kɔnɔnaw dɔn kosɛbɛ an yɛrɛ ye dɔ k'a kɔnɔna la a baara ma nɔgɔn fɛn fila bɛ association kɔnɔ o ka gɛlɛn dɛ o ye musaka ani ka mɔgɔw sɔrɔ ye aw bɛ n'o kɛ cogo di ni i ko k'i b'i dafa muguji la mugu la i b'a ji ɲini o diyagoya baara o baara n'i b'a kɛ i b'a kɛ ni musaka dɔ ye musaka in ɲinini o de ye anw minnu ni ani maa minnu y'a faamu an ka faamu cogo la ka fara an kan an yɛrɛ fɔlɔ de b'an bolo don an kun fɔlɔ ka sɔrɔ ka na baara in kɛ i n'a fɔ a ka d'an ye cogoya min na n'o ye don n'a nata la Cheikh Sophie Bilal Diallo a ka kɛ an ka au conseil président o la a bɛ daminɛ o de la fɔlɔ ni maa minnu fana n'an ye hakilina kelen ye k'a fɔ ani ko in bɛnni ma ala ma bɛɛ ka sɔrɔ kɛ kelen o minnu nafolotigiw fana bɛ yen a dɔ la an n'olu fana ye hakilina tɛ kelen olu fana bɛ k'an dɛmɛ o y'a musakama yɔrɔ ye a mɔgɔma yɔrɔ in ye mun ye n'a y'a sɔrɔ an kɛlen ka nkalon de dilan k'a fɔ walima min b'a kunna bi o de kunkolo de man d'an ye o de y'an don a la
o dɔnnen don silamɛ jamakulu fɛ o n'a y'a sɔrɔ o de ye an ka donc i bɛ fɛ ka bɔ sa aw kun ka cɛ kun ye candidat ye depuis fɔlɔ ayi an ka hakilina ye min ye k'a fɔ bon san 5 laban tɛmɛlen an tɛ fɛ ka segin o ɲɔgɔnna wɛrɛ kan bon an ye ɲininiw kɛ mɔgɔw la minnu bɛ se ka jɔ an jigi kɔrɔ ka d'a kan ɲɛmɔgɔya tɛ ko nɔgɔ ye o de fana kɛra Cheikh Sufi Bilal Jalo ye ni maa min fana ka hakilina kɛra an ta ye an b'a dɔn don n'a nataw la olu fana bɛna fara an kan walasa ko in ka kɛ an bɛɛ sago ye. ayiwa aw bɛna Mali bɛɛ sɔrɔ cogo di o conseil kɔni bɛ Mali fan bɛɛ dɛ aw tun tɛ Mali fan bɛɛ fɔlɔ o tɛ kɛ sigili ye bilen o bɛ kɛ wulili de sisan n y'a f'i ɲɛna cogoya min na Mali diinɛ dubaw ka taa bɔ Mali jamana yɛrɛ fɛn o fɛn n'o commune bɛ k'an jija a bureau ka ye k'an jija Mali cercle a ka ye Mali région a ka ye o bɛ kɛ mɔgɔw ka hakilina minnu n'an y'a hakilina an bɛna numéro di k'a fɔ a ye hakɛ to ka d'a kan baaraw sumayara walima a kun ka d'an ye ka se aw ma yanni an ka déclaration kɛ mais comme o ma se k'a kɛ an b'o yafa ɲini kɛ ka sɔrɔ ka numéro di maa o maa sɛbɛn don n sɛbɛn ka foroko ye a bɛ dɔn ni siw m'a dɔn kɔni n kɔni b'a dɔn bin kɔni b'a dɔn o togoya de don an fana bɛ wuli o togoya kelen de la ka fɛɛrɛ kɛ a ka se ka implanter jamana fan bɛɛ o de laɲini ye. ayiwa au conseil k'a daminɛ Thierno Adi Thiam na ala ka hinɛ a la commune 4 la ka na an yɛrɛ burankɛ Imam Diko la fo ka na se Ousmane Chérif Madani Aidara ma cɛ au conseil congrès ma nɔgɔn dɛ pression ka ca dɛ est ce que Cheikh Sufi Bilal bɛna s'a kɔrɔ deliw bɛ kɛ dɛ deliw bɛ kɛ a bɛ f'i ɲɛna karisa sabali an tɛ fɛ silamɛw ka fara musow bɛna kasiw daminɛ fo a bɛ se o tɛ ko kura ye ka d'a kan ne bɛ k'a fɔ parce que tɛmɛlen na siɲɛ fɔlɔ la mɔgɔ minnu taara Diko fɛ yen ka taa Diko deli pour que tali ka k'a ye a jama ka ca dɛ fo Diko yɛrɛ sigilen tora a ka siège kan a yɛrɛ m'a dɔn a bɛ mun fɔ tuguni parce que a don Diko de tun bɛ se ka k'a ye ka da daluya caman kan mais mɔgɔw nana ye ko daminɛ don et puis Diko bɛ poste dɔ fana tun na u nana ka na don o don Balabugu deli de tun bɛ yen groupe dɔ bɛ bɔ groupe dɔ bɛ na finalement imam yɛrɛ ko ko bon ni nin de don a k'a b'a to a kɔrɔkɛ bolo o sigira ten consensus bon Diko nana ka na a ka fana nana bon tal fana a fana ma mankan k'a la parce que a nana se dɔ la ale yɛrɛ ko k'a ka ɲi ten ale yɛrɛ tun bɛ fɛ ka bɔ parce que sini a ka baara ala ka hinɛ a la Diko nana bon Aidara fana nana hakili la consensus kelen de kɛra yalama Aidara ni Sufi Bilal olu dɔ se ka taa vote la wa parce que ne ka jɔrɔ n'a ye yen de ye aw ye candidature lancé ka ban Aidara dun fana ko k'a ye candidat ye président sortant don commission d'organisation min kan ka fɛn yɛrɛ organiser o fana ɲɛmɔgɔya b'a bolo n ka cɛ ɲɛmɔgɔ nin faamuna ka d'a kan nin jaabi bɛ tɛmɛlen yɛrɛ de la congrès tɛmɛlen na i ye nin min fɔ nin kelen de nana tuma min na Sufi Bilal ka candidature ko fɔra nin kelen na ko ayi an ka kɛ consensus ye bon consensus a kuma sanfɛla ka ɲi an ka bɛn a la an ka karisa k'a ye a kuma sanfɛla ka ɲi mais ja dugumala de o de mun ye dugumala jɛ min ye dugumala jɛ e b'o dɔn wa o consensus de kɛra problème ye mankan ma wuli dɛ mais o de kɛra problème ye ja consensus an nana min ye consensus sababu de dɔw la na c'est à dire que kɔnɔ olu to bureau kɔnɔ jɔyɔrɔ dɔw la comme olu yɛrɛ y'a dɔn sisan président tɛ ko caman ɲɛ o la olu yɛrɛ kɛra président yɛrɛ nɔlabila ye sa a kɛra ten i m'a ye o la sisan o consensus kɛra conséquence ye consensus a eu des séquelles néfastes maintenant kɔlɔlɔ jugu bon bi an tatɔ la an y'o de fɔ an ka candidat ɲɛna bon ni consensus bɛ kɛ autour de toi peut-être n'an y'a ye ko silamɛya ka bɔ b'a la parce que an bɛ ala de deli ala kana a dɔn zeyi aw tɛ fɛ zeyi consensus ka taa kɛ mɔgɔ dɔ kɛrɛfɛ laɲini ayi an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ tɛ consensus ko ye an ka laɲini an dara an ka candidat min na an bɛ fɛ ala k'an bɛn an sen ma c'est à dire a ka d'an ye o conseil ko k'a kɛ to ala ma deli ka taa o conseil la dɛ Touré ni kala kan ka taa la ɲinɛ wa a bɛ taa la ɲinɛ mais e bɛ ka deli ko min fɔ nin ye o tɛna o man kan anw yɛrɛ tiro parce que delikɛla yɛrɛ min mina san 5 bɛ da i yɛrɛ ɲɛkɔrɔ kɛ i yɛrɛ bɛ se k'o juger o tɛ ko gɛlɛn o est ce que e b'an ka cɛkɔrɔbaw ninnu dɔn o bɛ da i yɛrɛ ɲɛkɔrɔ sa Ayisa n ko e b'an ka cɛkɔrɔba u b'a fɔ aw ɲɛna ko aw ta bɛɛ ye tiɲɛ ye mais olu bɛ nin de ɲini aw fɛ sisan wa bɛ min fɔ fana
ko nga cɛ ko diɲɛ don ka ca dɛ u bɛ se ka fiyɛ ten ko e ye jeune ye ko nin dun ye cɛkɔrɔba ye k'a to a bolo déjà e y'a nasɔn min wala an bɛn'o cɛkɔrɔba a ye minnu kɛra ne ɲɛna ne b'a wolo ayi comme e y'a nasɔn min ka ka nɔgɔn cɛkɔrɔba fɛn fɛn kan k'o fɔ anw ɲɛna anw yɛrɛ de bɛna f'e ɲɛna sa k'a fɔ a ka kan e yɛrɛ ka nin ko in to nin cogoya la sa walima ni consensus y'an ka hɛrɛ n'o bɛ kɛ autour de notre candidat a bɛ sɔn o ma n'o y'an ka hɛrɛ yɛrɛ parce que an tɛ don consensus fɛnɛ la min bɛ taa an kun ci dɛ bisi kura dɔ ka taa bɔ min na k'a se k'a fɔ bon an ka kɛ consensus ye mais karisa bɛ bila nin yɔrɔ in na an dun b'a dɔn karisa in tɛ ɲɛnikɛla ye bon n'o kɛra dɔrɔn ayi kɔni ni ala sɔnna an tɛ sɔn ayiwa mais Touré est ce que bi aw bɛ ka taga sira min fɛ a bɛ ka kɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na wa parce que hali bi ne kɛlen k'a fɔ n ko n bɛna nin baro in sigi ne yɛrɛ ye n damana pression sɔrɔ mais ne bɛ se n ta gérer cogo la bonyaw kumaw ka kɛ bonyaw kɔnɔna na mɔgɔ kana parce que fɛn dɔw bɛ mɔgɔ b'a mɛn ko ye nɛni ayi sɔn fɔ tɛ nɛni ye o gɛlɛya bɛ anw yɛrɛ da la parce que n'i ye mɔgɔ sɔn fɔ mɔgɔ b'a fɔ ko ye nɛni o tɛ nɛni tɔgɔ fɔ de ka gɛlɛn bon n'i fana bɛ jɔyɔrɔ la e ma ban jɔyɔrɔ ma ka ban i bɛ sɔn i tɔgɔ fana ka fɔ dɛ parce que e tɛna se k'a fɔ ko bon ko au conseil islamique président ten ka tɛmɛ o f'i k'a fɔ ko mɔgɔ min au conseil islamique président ye c'est comme ne nana sa ko an ka rassemblement ɲɛmɔgɔ e ma mɔgɔ si tɔgɔ fɔ an b'o dɔn cogo di an tɛ se ka jinɛ k'o dɔn a tɔgɔ fɔli fɛ sa an y'a dɔn k'a yɛrɛ bɛ au conseil kɔnɔ donc mandat min bɛ yen ale fana tɔgɔ b'a la parce que ale fana y'a baara kɛ donc sisan est ce que nin ko ninnu bɛɛ bɛna kɛ bonya kɔnɔ k'a sɔrɔ mankan ma wuli a la wa. I kan bɛ président sigi de ma wa walima président sigi yɛrɛ aw ka mouvement kɔni tɛ o sigili tɛ problème ye o kɛlɛ yɛrɛ tɛ da dugukɔrɔ nɔfɛ ko de ye wa Touré. Bon sisan a ka di anw kɔni ye komi tɔn yɛrɛ tɔgɔ y'o ye union et la paix n'o ye faraɲɔgɔnkan in kun y'o ye n'i ye tɔgɔ da hali den n'i ye tɔgɔ ɲuman da a la a ka di i ye den ka kɛ ɲuman de ye wala o la an kɔni ye min kalan ani min dɔɔnin b'an na o de ye a ka kɛ bonya kɔnɔ ye aw tɛna mankan kɛ o de ka di anw ye nka ni i ni mɔgɔ dɔ de bɛ ɲɔgɔn na e kɔni b'i ta de dɔn dɛ e journaliste Kasimu e b'i dusu dɔn e ye mɔgɔ min ye nka ka ne ta in dɔn e t'o dɔn dɛ non t'o dɔn maintenant sisan e bagadaji ka ne t'e ta in dɔn ŋaniya ɲumanya la kɔni ka di anw ye a ka kɛ ten nka sa ni fan dɔ mɔgɔw ko bon sisan komi a ma k'anw ta ye an b'a kɛlɛlama de fɛ komi an bɛ jamana min kɔnɔ an si tɛ kɛlɛ fɛ bilen dɔ kɛra kɛlɛ ko in na sa dɔ kɛra dɛ an ta in kana kɛ fatɔ lafini ye dɛ kana wuli nin na a jija nin ka kɛ kɛcogo ɲuman na a ka kɛ misali ye o de y'an ka laɲini an yɛrɛ b'o de fɛ a ka di an bɛɛ ye a ka kɛ o kɛcogo nin de la c'est à dire a ka kɛ k'a sɔrɔ mankan tɛ a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ a ka kɛ c'est-à-dire min na bɛ k'a fɔ quoi parce que mɔgɔw bɔra ka bɔ k'a fɔ ka ban ko kalata tɛ yen mɔgɔw bɛ k'o fɔ ko kalata tɛ yen ko ayi bon mɔgɔw to k'o fɔ dɛ mɔgɔ dɔw de bɛ k'o fɔ mɔgɔ minnu bɛ k'o fɔ an y'o mɛn o dɔw da kɔnɔ ko kalata tɛ yen o y'a sɔrɔ funu ye min filɛ an bolo nin ye n'o ye règlement intérieur ye funu y'o papier in fara k'o fili donc règlement intérieur bɛ kalata yamaruya o yɛrɛ de don ni consensus an ma ɲɛ o la dɔrɔn a bɛ taa bolokɔrɔta la sugantili awɔ a bɛ t'o de la nka o sugantili in sa a dɔn aw tɛ fɛ règlement fana ka sɔsɔ wa ayi an tɛ fɔ o ka sɔsɔ dɛ ayi dɛ i yɛrɛ bolo ye fɛn o ma nɔgɔn dɛ o conseil busan t'i bolo o conseil tɛ règlement ninnu jate ten dɛ n terikɛ busantigi t'i kɔ fɛn namɛbani n ko o conseil tɛ règlement ninnu jate ten an bɛ an ka bɛn an ka adamadenya ni ɲɔgɔn dɔn de jate o bɔ kuma in na sa o la jɔn de y'a sɛbɛn kuranaya tɛ o jɔn de y'a sɛbɛn k'a d'a ma o conseil de sigira a kunna ka sariyaw sɛbɛn ka sɔrɔ k'a adopter e bɛ i n'a fɔ sisan Mali ka constitution sɛbɛn k'a fɔ ko bon ko ayi ne tɛ jɛn ni constitution yɔrɔ dɔ ye est ce que président dɔ kan ka na k'a fɔ ko n tɛ jɛn ni constitution yɔrɔ dɔ ye ou bien constitution ma kɛ de a ma taa a ma adopter ya n'o kɛra sisan o cogoya o misaliya de don bɛɛ fana bɛnna min kan k'o kɛ sɛbɛn ye o sɛbɛn in de o de sariya in o de bɛ ta k'a fɔ bon a fɔra ko ɲɛmɔgɔ sigi bɛ kɛ tan de ni aw ma ɲɛ nin na a bɛ taa nin na ne y'o de f'i ɲɛna komi sisan ni consensus bɛ sigi anw m'an ka laɲini sɔrɔ min kɔnɔ an bɛ jɛn ni consensus ye mais o consensus in fana tɛ sigi ɲɛmɔgɔ kɔrɔ kan dɛ
o de aw de kɛrɛfɛ bon o bɛ k'anw kɛrɛfɛ walima ni ala y'a nɔgɔya don dɔ la ko dɔ fana kɛra candidat a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'i kan bɔ voilà mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'i kan bɔ fila de kɔni bɛ yen fɔlɔ pour le moment mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'i kan bɔ voilà yan'a don cɛ mais an kɔni bɛ min ɲini dɔrɔn nin de ka sɔrɔ silamɛw ka bɛn ani ka kelenya ani silamɛya défense ta parce que ne nin ma sɔrɔ a kɔnɔ dɔrɔn o la o kɔrɔ ko nafa t'an anw ka farankan na bilen. ayiwa aw ka rassemblement in tagaboloba ye jumɛn ni jumɛn tagaboloba jumɛn b'a tagaboloba fɔlɔ sinsin mun ni mun kan tagaboloba fɔlɔ min b'an na o de ye union in fɔlɔ o ye kelenya ye ka d'a kan an ye kuma daminɛ n'o de ye Cheikh Sufi Bilali bɛɛ b'a dɔn o ye sufiya sira ye maa min n'a y'a sɔrɔ ne bɛ n bolo minɛ n bɛ n bolo jigin kɔlɔsitigi ni kɔlɔsitan wagabiya ni wagantan c'est à dire que objectif minnu bɛ yen fɛn minnu b'an fara ɲɔgɔn kan c'est à dire d'être autour de l'essentiel ce qui nous unit o de tagabolo fɔlɔ ye o kuma kɔrɔ ye di an ye min fɔ ala a n'a ka kira ani kuranɛ ani alikaba ani an ɲɛsinyɔrɔ olu de b'an fara ɲɔgɔn kan voilà an ka laɲini y'o fana o y'an ka tagabolo fɔlɔ ye tagabolo filanan ye mun ye ni o ye institution min bɛ yen n'o ye conseil ye n'o organisation in bɛ yen n'o ye organisation fêtière ye c'est à dire ale de bɛ silamɛ jɛkulu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a kɛ silamɛw ni fanga cɛla kuma nɛ o fana ka se k'o rôle in jouer o de ka di an ye voilà ni attaque ni silamɛya attaquera ni silamɛya dɔgɔyara o ɲɛmɔgɔ walima o tɔn ka se ka jɔ ka se ka kuma fɔ min bɛ silamɛw wasa min b'a to o ɲɔgɔnna tɛ kɛ o tagabolo dɔ fana ye min ye o de ye an ka jamana bilama an bɛɛ b'a dɔn an mago bɛ min na Mali bilama bɛɛ b'a dɔn ne ni e an sigilen bɛ yan parce que alhamdulilayi marifacikan de tɛ Bamakɔ kɔnɔ o de y'a to an sigira yan o la kɛlɛntanya kɛlɛbaliya n'a bɛ fɔ la paix o fana ka sabati o de ka d'an ye o la o ka sabati jamana fan bɛɛ silamɛw ni silantanw an ka kɛ hɛrɛ la an ka jamana in kɔnɔ o de ka d'an ye voilà ayiwa n'an ye dɔ kɛ kuma na an b'a dɔn k'a fɔ aw bɛ labɛn na aw kan ka taa nka ne ko ni aw ka laɲini ma sabati tɔn in bɛ to yen wa ou bien bɛɛ bɛ t'i ka sira fɛ de tɔn in kɔni ale bɛ yen laɲini sabatira o tɔn in bɛ yen laɲini ma sabati o tɔn in bɛ yen parce que o kun ye min ye halisa dusukun ka kɛ kelen o de ka d'an ye o de y'a to tɔn in bɛ yen tɔn in bɛ kɛ yen o de y'an ka laɲini ye. ayiwa kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ ani welewele kan. kumakuncɛ kuma la an bɛ min kuraya o de ye halisa an kan ka se an balimaw caman ma tiɲɛ na wagati de dɔgɔya y'a to an ma se ka s'u ma a ka d'an ye u ka an faamu k'a fɔ parce que dɔw bɛna faamu k'a fɔ an bonyama don nin ko la daminɛ ayi o tɛ baaraw kɛcogo de y'a kɛ an ma s'u ma nka ni ala sɔnna o bɛ na an ye o kumakuncɛ kuma fana la kominiw cercles région bɛɛ k'i labɛn k'an kɔnɔ k'a fɔ an setɔla dɔw ma ka walasa bureau in ka se ka ye Mali fan bɛɛ diɲɛ don dɔ la laɲini minnu b'an na ni ko in nana o sen kan an ka an yɛrɛ ye o kɔnɔna la maa si se ka maa si jagoya k'a don i ka tagasira fɛ mais silamɛya kɔni bɛɛ bɛnnen don min kan ni bɛɛ t'o sɔsɔ an kɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o damadɔw la n'a fɔ n sera k'o fɔ o de y'a to an y'a kɛ an ye numéro 4 ɲɔgɔnna kɛ k'a kɛ ni maa min nin kuma ninnu kɔfɛ ni ɲininkali bɛ mɔgɔ min fɛ ou bien ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka na parce que an y'olu de fɔ déclaration na k'a fɔ les portes sont ouvertes c'est à dire que daw yɛlɛnnen don bɛɛ ye et les portes restent ouvertes bɛɛ ye o de y'a to an y'o numéro 4 kɛ olu b'an bolo a bɛɛ ye RMIP yɛrɛ membre ka numéro ye hali n'an m'u tigiw tɔgɔ fɔ n'i y'a tigi wele dɔrɔn k'a fɔ ko RMIP 77 17 59 18 77 17 59 18 77 17 59 18 66 83 15 46 66 83 15 46 76 49 16 40 76 94 16 40 66 10 58 20 66 10 58 20 ni numéro 4 kɔni a bɛ se ka kɛ ni maa min ye nin sɔrɔ nin bɛ kɛ sababu ye ka ɲininkali minnu b'i bolo ou bien nali min b'i kɔnɔ o fana b'o baaraw teliya o kɔni o de
o de am se ka ni fo Ramadan ɲɛna. Aïwa, Touré, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Rassemblement des musulmans pour l'union et la paix o tɔgɔ la. An b'a fɔ sa n ko nin ye ɲɛbila ye, ɲɛbila min bɛ tali kɛ au conseil islamique ale bureau yɛlɛmali la. Labɛnw kɔni bɛ sen na min ye an ka sherifu ye n'o ye Ousmane Sherifu Madani Haidara an ka karamɔgɔ. Ale yɛrɛ de ye président ye. Donc fana commission min fana kan ka sigi o ɲɛmaaya bɛ ale bolo. A yɛrɛ fana ye cɛbɔ ye kalata nata in na. Cheikh Soufi Bilal fana rassemblement mɔgɔw y'u wasa don ale la. A bɛ se ka kɛ don nataw kɔnɔna na yanni kalata in cɛ maa wɛrɛ b'u kanbɔ hali salle kɔnɔna la maa bɛ se k'u kanbɔ fana. O conseil ko don a tɛ bali ka kɛ dɛ. Nka an kɔni bɛ ɲi min don a la a daminɛ ni sisan cɛ fala ye bolokɔrɔta ma deli ka k'a la dɛ. ɲɛ bɛ ko in na deli dɛsɛtɔ maaw la a ma nɔgɔn dɛ. Le soutien est sans détour et encore lui-même aussi il y a pas de retour. O la u fila de don dɛ. O fila de don. Awɔ anw tɛ segin an kɔ an minnu b'ale soutenir wa ale yɛrɛ t'i sama ka bɔ a la fɛnɛ. Ayiwa O de don. Ala ka ɲinan ta jira an na. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Fala ye Keyita ko baara ko a ɲɛna n'Ala sɔnna ma sini kunnafoni bɛ segin ka na nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruya caman bɛ yen an bɛ olu bɛɛ lajɛlen développer aw ye sini an y'o kɔni fɔ dakuruɲɛ kelen na. Toure k'i fo k'i waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinandiya la min ye Cheikh Soufi Bilal ye k'a fana fo ani Sherifu Ousmane Madani Haidara a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Ani baraji. Va, oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, ni aux États-Unis, quoi, il trop. Eh Mouna. Eh ben, où les on était au Canada, Ah oui, tel père, tel fils. Nere nga kalanke. Mais amno ko tu connais ça. Aïe, on mettra EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études.